premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ami setigi ala fama fo ninga ala wale mando ka ala barkada aka nema ula ala mana femi ke jonye ka ala tanu ka ala fo ka ala wale mando amma okofe ka kala ka yumaya ke ni ala ka nema dilunye bi alhamdulillah ambe an flabaw ani an kanumba befo maliko ka fonfene soyno Zigri Plus la awni abalmake ani awdenge ani aka kalande mangando no Sheikh Mohamed Kulubali Baseku kabo Bamako Bankoni Flabugula. Alhamdulillah bi anya kanun ka masala kanumbawiye ka masala jamu flabawiye munumbe nu solo ngani jamu kaina sanga na hawati ube lamelike anfe magonya ula hamimbi ula kamananga munumbe ula dego munumbu uka dego nunumbe seka wili tuko mina ka boy hamingele munumbe olu hamimbe seka tatuko di ka boy dekuni hamuni kamananga olu be seka wili tuko di ka bo uka. Alhamdulillah rabbil alamin mbe mali nyama ambu fo kayini ala fe ambi samia time ko nyuma ala ko di ambela jirima ala ka faso mali ala ka basikini be ala ko do akono andone fle kalba mena no de mauludu kalo e mauludu ala ka tima irana mauludu kana ala ku sigi herala ala ku wuri herala ala ka akali no ya mauludu keba bela jili o ko fe ame fe ka kuma mo ye min ka bi o de reziku ye nabi fa mo garjike armade be se ka garjike basoro tukudi wala ma garjike be se ka labara tukudi wala ma sorobo be se ka daele armade tukudi armade ni ika soro datugura soro bi se ka daile ye togodi oni siri fenati kelenye siri alebe armade nga fembe blokeli ko fo ay buta soro kuma do siri tila na erde ka garjige ka dogo ebe fe alaw talaka garjige badima garjige barali aleni na flo barali tikelenye ni garjige barala ka garjige la kunun ka garjige la nyanamaya ibaye fen chaman be olubi nya ibolo ko chaman be olu bi daire ibolo soro chaman be miriya chaman be alaw tala be olu no ye o wi soro muna ne garjige ka kunu ka bo aka activité oke o kuma na garjige fene fendore fenyana ma jardore do alaw tala fe ka di John Bema do taka ken ni do tay do taka bo ni do tay o kuma na do ka intelligence ka boni do fene tay ibe do abasi ka miri na furo soro kula wala ma heremu sorokola aba faranyonka kledan ro konala madoka sankelen wari farali nyonka do gardiga bo faranyonka ko do ma klekele o kuma na armade un gardiga to gatikile o ga kaseke e gardiga re ka bonya ka klo ka ke esakwe ka ke e mo be famuna ko lu soro obi soro ka to gardiga la baradi e ka to gardiga la bara moru bo do karamo bo do den baba bo do ka do fo gardiga bara nibito garde la bara ka garde la kumaya abina fo armade nibito ka vitamini ma feunta i farsugo bi nyaika i farsugo be kloika i farsugo be ke isako to ya mina okmana garde fene bi tindi ni tora ka garde la bara ka aka hakew dama ibai soro tise e mo be femununa abolu nyini ka dima e mo be femununa ibolu soro wa abolu fene yini kadima i mogo be nyeta ka fon fena garjiga boru yini kadima i yera darani ala feni garjiga mi abolu benyini kadima okuma garjiga ti barani dadroni garjiga be barani garjiga bara fon yera de savon be ala ka ani shautu bi kadu obe ala ka ni nono ko obe ala aka chan garjiga barali fen ka chan kojugo o ngabi ame fika kuma garjiga bara minka la turu demimbe na abi wele ko adama
ale yɛrɛ bɛ garijɛgɛso de kɔnɔ ni o ye Yusufu ye n'o ye Seyidina Yusufu ye n'o ye janfa alimami dɔw b'a fɔ Yusufu o tuma na o ye nin ye i mana bɔ nin na i bɛna fɛn min na o de ye garijɛgɛ ye garijɛgɛ de ye Adama ye an bɛɛ bɔra an fa Adama ni an ba Hawa min na o Adama o de ye garijɛgɛ ye o tuma na o Adama baara dɔw de bɛ yen an bɛ fɛ ka min di mɔgɔw ma u k'a kɛ walasa u garijɛgɛ bɛ se ka bonya cogo min na ani an yɛrɛ bɛ ka min fana bila sen kan mɔgɔw ye yaasa ni minnu bɛ fɛ ka garijɛgɛ bonya ka tɛmɛ hakɛ kan olu fana bɛ se ka o kɛ cogo min na o tuma na an bɛna o fana di nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na nin baara fila de b'an bolo bi k'a fɔ garijɛgɛ baara bɛ yen cɛ bi saba la garijɛgɛ baarali bɛ yen kuranɛ yɛrɛ hayaw la kuranɛ suraw na o ala kumakanw na o tuma na garijɛgɛ baara fana bɛ yen jiriw la t'a sɔrɔ jamana dɔw kan yiriw ni minɛnw ta ka gɛlɛn o tigiw fɛ yen nka f'i ka ala deli finman yɛrɛ de kɛ yaasa o tigi garijɛgɛ bɛ se ka kunun cogo min na ka garijɛgɛ bonya o dɔw bɛ se ka kɛ ni kaliwaw ye i komi o dɔw bɛ se ka kɛ ni sagatigɛrɛw ye i komi o dɔw bɛ se ka kɛ ni ala deli wɛrɛw ye min tɛ di si ye o tuma na bi an bɛna min di kanubaw ma u ka min baara yaasa u garijɛgɛw bɛ se ka kunun cogo min na yaasa u garijɛgɛw bɛ se ka lawuli cogo min na yaasa u mago bɛ sɔrɔ min na sɔrɔ in bɛ se ka di cogo min na waati bɛɛ ani tuma bɛɛ o ye Adama de ye i bɛ Adama sɛbɛn siɲɛ 70 ani siɲɛ 7 nka Adama siɲɛ 70 ni siɲɛ 7 la i b'a sɛbɛn ni fɛn jumɛn de ye ni mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ 10 sɔrɔ i bɛ 10 sɔrɔ n'i ma 10 sɔrɔ i bɛ se ka sikoro ka o kɛ tasa dɔ kɔnɔ k'o jeni dɔɔni n'o o jenina dɔɔni i b'o o ji ta ka Adama sɛbɛn tisɛ papi fɛn dɔ kan min bɛ se ka ko ka bɔ walan na a kɛra walan ye walima a kɛra fɛn dɔ ye i k'a sɛbɛn ka jate kɔni dafa jagoya tɛ fo walan parce que jamanaw tɛ kelen ye o tuma na i y'a sɛbɛn walan kan o i y'a sɛbɛn dungari kan o i y'a sɛbɛn fɛn dɔ kan i ka se ka a ko ka bɔ yen i b'o fɛn ko k'o jɛ ka Adama sɛbɛn a ka siɲɛ 70 ani siɲɛ 7 ni ye gindo min ye k'a di kanubaw ni lamɛnbaaw ma n'i y'a kɛ walahi i bɛ ala jɔyɔrɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ nka Adama kelen o kelen kɔnɔna la i b'i tɔgɔ sɛbɛn a bɛɛ kɔnɔ Adama bɛ sɛbɛn i bɛ kelen kɛ ka fila kɛ ka fila kɛ ka fila wɛrɛ kɛ i b'o o sɔgɔma 70 ani 7 sɛbɛn o sɔgɔma 70 ani 7 in na a kelen o kelen Adama kelen o kelen kɔnɔna na ni ko a kɔnɔna na kelen fila o wo in kɔnɔna la i bɛ Adama i tɔgɔ sɛbɛn ka yɛlɛ i b'i tɔgɔ sɛbɛn ka yɛlɛ a tɛ sɛbɛn ka jigin dɛ i b'i tɔgɔ sɛbɛn ka yɛlɛ o tuma n'i tɔgɔ sɛbɛn o cogo la i bɛna mun kɛ i b'i jija nɔnɔ kɛnɛ i bɛ nɔnɔ kɛnɛ de ɲini ka a ko ka bɔ minɛn in kan i y'a sɛbɛn minɛn min kan i b'a ko ka bɔ o sanfɛ n'i y'a ko ka bɔ o sanfɛ o tuma na i bɛ nɔnɔ kɛnɛ i bɛ dɔɔni min a la i b'i ɲɛ ko a la siɲɛ 7 i b'i ɲɛ ko nɔnɔ kɛnɛ in na i sigilen i b'i ɲɛ ko nɔnɔ kɛnɛ in na siɲɛ 7 n'i ka sɔrɔ in ye ni i mago bɛ hɛrɛ min na n'i ɲɛ dali ye hɛrɛ in kan ni hɛrɛ in donni i bolo i bɛ dɔɔni min a la fɔlɔ après ka sɔrɔ ka i ɲɛ ko a la siɲɛ 7 k'a ɲini ala fɛ e mago bɛ diɲɛ hɛrɛ min na e mago bɛ diɲɛ sɔrɔ min na e mago bɛ diɲɛ wasa min na ni ala kelen ka o nɔgɔya i ye i bɛ sɔrɔ ka nɔnɔ in kolen kɔfɛ i ɲɛ la siɲɛ 7 n'a y'i diya i bɛ nɔnɔ in bɔn yɔrɔ sanuman dɔ la n'a y'i diya fana i b'a kɛ ji la k'i ko n'a ye a fila bɛɛ bɛ ka kan n'a y'i diya i b'a bɔ yɔrɔ sanuman dɔ la maa min na i y'a ko i ɲɛ ko n'a ye siɲɛ 7 i bɛ se k'a bɔ yɔrɔ sanuman dɔ la sugunɛ ni nɔgɔw tɛ kɛ yɔrɔ min na walama dajiw ni nɔgɔw tɛ kɛ yɔrɔ min na i b'a bɔ yen sira dɔ sanuman dɔ sanfɛ walama i k'a kɛ ji dɔ la ka a bɔn i farisogo kan nka min ka gɛlɛn o de ye jumɛn ye ka Adama sɛbɛn siɲɛ 70 ani siɲɛ 7 ani ka tila k'i tɔgɔ kɛ a bɛɛ kɔnɔ ani k'a ko ni nɔnɔ kɛnɛ ye a gɛlɛman ye jumɛn ye k'i ɲɛkisɛ i ɲɛ ko n'a ye k'i ɲɛda ko ni a ye o de ka gɛlɛn n'a tɔ bɛɛ ye i ye nɔnɔ kɛnɛ i y'a kɛ ji la k'i ko saw i y'a bɔn duguma saw e kɔni y'i ɲɛ koli min kɛ ni a ye n balimakɛ n balimamuso k'a daminɛ miniti 7 ɛri 7 i b'i sigi ka ala ka jaabi o ko la ka se tile 7 ma Adama dɔgɔjɛ b'i sɔrɔ o kɔnɔna la masalan ni maa min y'a kɛ jeudi yanni araba bɛ taa se i b'a ye i y'a dabɔ hami min kama ala b'o nɔgɔya i ye dɔɔni fo ka taa i ka sɔrɔw d'i ma o kɔfɛ alhamdulilayi rabbil alamin o Adama kelen de don hali sisan an bɛ fɛ ka o baara de bila sen kan
o adama bara ye an bɛ fɛ k'o bila sen kan nka ale bɛ kɛ ni jumɛn ye o de ye dunu tulu 100 ye dunu jɛ dunu min bɛ yen sɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko dunu jɛman payi o tulu 100 tulu 100 min ni a dafara yɛrɛ de o tulu 100 in de bɛ kɛ ka adama in bara k'a di e ma tulu 100 in kun ye jumɛn de ye dɔnni o dɔnni kun dɔ de bɛ a la ale adama gino ye jumɛn ye tulu 100 min bɛ yen ni o bɛ sɛ in na sɛ in tulu de bɛ compter ni sɛ in tulu comptera hakɛ dɔ de b'a a kɔnɔna na ni o sɔrɔla o tuma na e garizɛgɛ bɛ ɲini o de kɔnɔ ni o dolo ye ni o nɔrɔ ye ni ka ale labɛn ka kɛ sɛbɛnden ye walima k'a kɛ baki ye k'a don warijɛ kɔnɔ k'a di ɲiniba in ma maa min ko ka baara in kɛ a ye an bɛ fɛ ka o baara de bila sen kan e mɔgɔ de bɛ k'e mago bɛ adama garijɛgɛ baara la dunu jɛman tulu 100 o tuma na nin y'a baara sigilen sen kan mawuluduba in yɛrɛ bonya kama an bɛ waati min na o waati in yɛrɛ kama an ye a sɔngɔ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ de bɛ n'i mago bɛ a la n'i y'an wele an ka nɛgɛjuru sira la 72 40 59 75 inshallah taala an bɛ na nɔgɔya kɛ bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na n'o ye adama dunu jɛman tulu 100 baara inshallah k'a di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma sɔn nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na n'i y'a ta i bɛna ye Alahu taala bɛ sɔrɔw dayɛlɛ i ye Alahu taala bɛ hɛrɛ dɔw d'i ma i ma sigi ni hɛrɛ min ye wa a hɛrɛ bɛɛ bɛna bakurunbaw de a bɛ faamuya o tuma na an b'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ minnu ka hɛrɛ bɛ nin sɛbɛnden in na Ala k'a don u garijɛgɛ la mɔgɔ minnu ka hɛrɛ tɛ a la Ala ka u ɲɛsin wɔrɔ la u ka hɛrɛ bi sɔrɔ fɛn min na u ka hɛrɛ bi sɔrɔ ko min na u k'o ta ka baara kɛ ni o ye Ala k'u kɛ ciba n'a bɔnɔ kosɔn bino bonya kama sɔli ala Muhammad nin jɛmukan ne kuma an bolo k'a di kanubaw ma ni e mɔgɔ de bɛ ni mɔgɔ bɛ an na diɲɛ ci wɛrɛ la haji wɛrɛw la ni y'an wele 72 40 59 75 inshallah taala n'an bɛ se ka ko min dilan i ye an b'o f'i ye n'an yɛrɛ fana tɛ se ka ko min dilan i ye an b'o fana f'i ye bawo ka d'a kan hadamaden i bɛ se ko caman na nka ko dɔw bɛ yen i bɛ se ka taa sɔrɔ i bɛ se nka Ala m'o sababu d'i ma o tuma n'i ka sababu mana kɛ fan min fɛ an bɛ i ci o sababu tigilamɔgɔw ma olu b'o baara k'i ye an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله كقدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا واقع كلندي سنشي بلاد دما كذا إذا واقع سبن كديما شين سبا واقع بسبب شين سبا نبا سبب قرآن كون أبي تو من الزواقية الواقية أبا سبب وسبن تولا يبي نكتة منا أنيبا لا تو كا سبن تكا دفاير بيسكي كنترول أبا شكلو أبا نكتة أبا كتوكة كنيا ويسبن كو فلوي سبن كو فلنا أبا سبب أبي تومين دروني كالا كتوني مانا أبي تومين دروني كالا سبن كو سبانا نا لبا أبا سبب أتا شكلو أتنتومين كالا aba ko jalan sebe na sebe mbalma musomi be fe ka tiye donina ko mawi ka wari duuti ka fen soro ere be fe sere ka wari soro yere isa nashi mina bulu ni nashi mina mbalma muso kami jeman doini kami ni ma kami soro mbalma muso pigeon jeman doini na kami ne ka green ko sobe nabi fama ko el ghidi garatu kami ibi kami jeman doyini ki ga hamin da ka ni nafuru soroli ka kami kano tige ni kami kan tige o kuma kami sogo ibani nashin tobi iti jabakala iti laikala o kuma ba tobi kelimpiri ba dun ni ya dun akolo na shi bito do sma maro do na shi tokele ibi parfum de ko o labito ko mu ni o mu ba urdi shagala ahayuru durimba ba don ko ay min fo ko tiendo ibo urdi chien keme ani chien fla
kilben kelen kono iseli useli ibi sigi ba fo shagala ahayuru shagala ahayuru shagala ahayuru ibi flake ibi kan nafulugo fo ibi kemeke ibi kan nafulugo fo ba munyala selwati o selwati ni muso ya ke ibi sellati sellaka keto iba wurdin toina selfa manase annaso ti sella ibi ganashi ibi animanashi muila ibi sigi ba fo shagala ahayuru shen keme ani shen fla ibi flake ibi nafulo ina ala fika munyala ibi kemeke ibi kan nafulugo fo ka munyala mbalmake mbalmamuso ninte ka korobo billahi imeni ka faida mela imani nyango me nimi ma jala ma min be betikara ka tige fenfiu ni ba singa ke fen jembena amma fa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قادر ومجر عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.